الرحيم الحمد لله رب العالمين مساسلو سليمان كولبالي عبد الله حمدان جيتي دوكو سولي وتوا وسوتوي وسوتوي دولان كاندو ايوه فرباتو بيجمه فرباتو سليماني ودي سليماني مسا سليمانا مسا سليمانا le roi Salomon يوم ايوه ما فو سلي جاربو فلو سليا الحمد لله akira kene nyene odi ku ngagale na be aywa ate dimba alhamdulillah mi ala fuka barkada aywa abu ya fama ka ya fima ala ka ya fama ala ka ya fama ka ya fama e question posée ko ma jafe ka fama parce que ma fenge naw ay anto don de ay ma fenge kuma ali kuma ibi do ibi yelo do songa o fana ci mais ma fenge na aywa d'accord nya fara ala ka ya fama ma amin ya rabbi ba mané baksi ba mané ne koroboro ko abla ni ma bla ba bla amma ba mana fama bana ga fonye mena siga kan ye kawre la peut-être que ina fam flauku yopi mi yopata wana yite Allahu akbar ablan tabla tasmate nangu ndangata wana kalis Allahu akbar Allah ya famu ya famu bakari ma famu sangoni akila ye bagari ka kuma famu sa ya famu voilà odo ano be kele ba manon ko abla tabla abi eni flandeje mune biele yora nigele yo ni ngoni ndani tege kono e ba bla mata fi abla tabla ko abi eni flandeje odo lui père la hinala a konta se fla ko bi bollo ko way ko o prokotora mune biele konta se fla ko bi bollo abe bollo la me way ago ya yoro nta se fla ibala ka ti ali bi o dimse ala ibala ka ti di ibala ka ti ba fo nta se fla me yedam mu foni able way ko ni ko protocole abi yere yinna aski be yere yinna ba baraw ko ngata ako alla fay buli angata ko la fay buli ko de bedru do ciena e ko ay angata able la fay buli de ala fay buli nga yoro do bi e buli galo fana ba fo ko do faraka o mandi buli gala de Allahu akbar ayo ko amisule ka dugle ñoo fe ko ko da nga ñoo kunu odo odo jodi ay odo dable ni ko nga bo senger ne wula senger me ka sara ya ne ka ta ñoo fe ñeti la able me fere de ke ki kunu folo de pour ga nga sere ke kli odo fore ko nga ta ñoo ambisule ka ta ñoo fe ko o ko ro ba nga nga ñoo la kunu ab ñoo la wuli de ko ba nga ta ñoo fe fana ko samara segentala de mune biele bon ça dépend de quoi ay ça dépend ne ata ñoo fe samara singata la able ne bita ñoo fe samara ben sen sama ba boy ga ta ci mo bien ouais abi ñoo demé wu e jogodi abi ñoo demé stra fe ne doni do na sura 5 point rekli ni kle kala la doyma e be hina la wa singama o wati ne muge o wati ne muge ay fane bita bay senangologe ñoo demé do abi ñoo dafadi awa zero boronko ma di ñefla di buranga ma flen ngi toy ba mo ko te re ko re mi wulu bon nangano ko te ko ma di ñefla di buranga ma flen ngi toy ça o fana ça dépend malo able ça dépend ko afokara burange bi ñefla dama ka flen ngi ni toy ni ñefla di ku ya dem so soro di ba di la akbar ayo o fla ko ba di de ayo me bismillah able namu bi taratay ote namu mu bena jouer kalo kile 10 ani flama samba fla ani mugan fla namu ambe do gafe kono kerengere ne la mu faso ka fasiri isor nam ale kumana akodi isor kumana mu anga chamache fanga ulu ka kumala sela no kerengere no colonel Abdoulaye Maïga itoma amle anda na kumana akodi kumana ko mu kerengere ne la dimanche don no bena jouer kalo kile 10 ma ita fo kari jouer kalo kile 10 ma samba fla ne mugan fla kadamne ne kanya tan kelen kana kile a nyeta ani saba o wati ma mu ko panguru do jigina mu malika aéroport la o panguru jiginen kofɛ ira la ka fɔ mu surasi ma binani ani kononton n'u ye ivoirien do
o bɔra min Ablay Andane k'u bɔra Côte d'Ivoire ka cun mun ye Mali kɔnɔ yan cunen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ mun ye colonel Ablaye Mayiga ka kuma laseliw la ko ni sɔrɔdasi kofɔlen ninnu Ablaye k'u donna Mali kɔnɔ ko k'a sɔrɔ yamaruya sɛbɛn t'u bolo ka don Mali kɔnɔ o siratigɛw la k'u sɛgɛsɛgɛra ni sɔrɔdasi kofɔlen ninnu ko ni a jateminɛ k'a lajɛ k'a yirala k'a fɔ papiye min yer'u bolo ko dɔw ka papiye kan ekɔlidenw masɔn pɛntirikɛlaw mécanicien feerekɛlaw électricien Allahu akbar ko de yer'u ka papiye kan o ye dabaliban kuma ye ko nka n'i ye baara ninnu jateminɛ Ablay Andane ko u sɛgɛsɛgɛra kosɛbɛ mun y'an ka aéroport maaw fɛ n'o y'an ka faama minnu bɛ baara la aéroport la u sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw don o sɔrɔdasi minnu don k'u bɔra mun ye Côte d'Ivoire mara u kɔnɔna la ka cun mun ye Bamakɔ yan nɔ o siratigɛw la mun ye ko an ka cɛmancɛ fanga maaw fana ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u bɛɛ lajɛlen minɛ Ablaye ka t'u ɲininka u dalakan na a ko kumakan 2 fo ka taa se 3 ɲɔgɔn ma o de yer'u da o kumakan na sɛgɛsɛgɛliw t'u senna mun y'an ka cɛmancɛ fanga maaw fana ye Côte d'Ivoire kaw wele a k'u ɲininka k'a fɔ a de ye ni sɔrɔdasi kofɔlen ninnu bila ka na wa a ko Ivoirien ko olu ma maa ci k'olu ma maa ci a ko ni maa ninnu kɔni k'u bɛ u yɛrɛ ci la Ablaye ko siratigɛw la n'i ye colonel Ablaye Mayiga k'a laseliw jateminɛ Ablay Andane ko maa kofɔlen ninnu ko mercenaires don mercenaires ninnu k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka mun ye an ka jamana k'u ka a sigi a sen kelen kan koyi k'u ka jamana yugujugu jamana bɛ an ka cɛmancɛ fanga ma k'u bɛ baara mun na ka se ka dankarikɛw ka baaraw la ko nka ni baaraw b'a fɔ cogo min na ni sariyaw b'a fɔ cogoya min na ko ni maa kofɔlen ninnu k'u bɛn'u ɲininka u dalakan na n'o ye ka u bila k'u ɲininka n'a sɔrɔ kun jumɛn na u nana a kun jumɛn na u ni marifa kofɔlen ninnu fana donna mun ye Mali kɔnɔ ko baaraw kɔnɔ bɛna t'o sen na ni waati in na Ablay Andane ko kɔni b'u bolo o mana gansan kɔni u ka sɛgɛsɛgɛ l'indépendant ale ye mun fɔ indépendant ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye balimama 2 ye n'o ye les sœurs Cissé kulu kɔni k'u y'a ɲini k'u ka ba liberté provisoire la Ablay Andane liberté provisoire demandeli ko kama sɔrɔ n y'a jateminɛ ko kɛlen don ka bila kaso la ni waati in kɔnɔna la mun ye bolenkaw fɛ yen u ma don kaso la dɔwɛrɛ tɛ k'u ka u yera u nɔ yera mun ye bɔlɔlɔ sanfɛ page min bɛ yen n'u b'a wele ko Mali jolidenw kabili mois de mai tɛmɛnen san 2022 mun ye Fati Cissé ale ni Aminata Cissé olu kɔni tun y'a ɲini k'u ka bɔ liberté provisoire la Ablay Andane ko an ka jamana ɲɛmaaw ma sɔn a ma k'u y'u ka baara kɔni k'u y'a bila kɔfɛ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛliw k'a la k'o tɔw fana ɲɛɲini ka to hali bi o kɔnɔna la an b'a fɔ min ye commissariat n'a bɛ 6e arrondissement ko fɔ Ablay Andane k'olu kɔni wulila k'u jɔ n'o ye kɛrɛnkɛrɛn n'o ye commissaire divisionnaire Umar Danbele ale n'a ka cɛdenw k'u y'u tɛgɛ da mun ye an b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mifɛnjugu feerebaw a n'a sanbaw Ablay Andane k'u ye u tɛgɛ da o kan k'u wulila k'o ko ɲɛɲini baara ninnu n'i y'a jateminɛ k'a kɛra juillet kalo tile 4 san 2022 2h du matin o waati mun ye juin feerela juin minaw Ablay fo ka taa se moto 4 ko o bɛɛ kun siyɔnnen don ale ni Jakarta façade Ablay k'u wulila k'u jɔ n'o bɛɛ lajɛlen n'o ye 6e arrondissement ko kama sɔrɔ u k'u ye kunnafoni de sɔrɔ k'a fɔ ni cɛ kofɔlen n'u b'a wele ko BK dɔw yɛrɛ k'a ma ko Boucher u ka wulikajɔw sabati o de la Ablay k'u ye tɛgɛ da o kan tubaarikala u ka mɛn wo la k'u to u ka mɛn wo la u ka mɛn kojugula o man ka bila joona dɛ a man ka bila o ka bila wo la ka mɛn o de ɲɔgɔn tɛ ayiwa o tɛ wa ni ye jumɛn ye ale ye indicateur de renouveau indicateur de renouveau a ko di Ablay Andane kuma bɛ ɲini ka kɛ 2 ye cogo di ko MINUSMA olu kɔni ye bataki bɔ a yira k'a fɔ sɔrɔdasi kofɔlen n'o ye sɔrɔdasi 49 minnu minɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw maaw fɛ
Ablaye Andan ko u bɛ na don min Mali kɔnɔ k'u ye bataki de kɛ ko k'a ci Mali ma ko Mali b'a bɛɛ lajɛlen kalama ko k'a fɔ ko ni sɔrɔdasi kofɔlen ninnu ko mercenaires don ko mercenaires tɛ dɛ Ablaye ko parce que ko n'u nacogo n'u lajɛ k'u bɛna kɔrɔlen ni cogo kelen de fana na k'u ka nali in na k'u nakun ye lakɔlɔsili ye lakɔlɔsili in tɛ dɔwɛrɛ o de k'a fɔ MINUSMA ka cakɛdaw bolofara ka ca kosɛbɛ minnu bɛ baara ninnu kɛ ko ni maa 49 k'u nakun ye lakɔlɔsiliw de ye ko nka ko a b'ala ka kuma minnu b'a la k'a fɔ nin waati in kɔnɔna la ko a yira k'a fɔ ko mercenaires don Ablaye Andan ko mercenaires tɛ dɛ o dun b'a sɔrɔdasiw min na kosɛbɛ o dun b'a fɔ école cuisinier baarakɛla Sikabe n'o ye MINUSMA ale ka kunnafoni carikɛla Olivier Salgado ale de ni kunnafoni ninnu lase Ablaye Andan ayiwa tubaarikala gouvernement dun ko olu y'o ɲininka olu ko ko maa tɛ yan m'a f'i ye k'a kɛra kuma fila ye an y'o mɛn aw tɛ baasi ye ne ye jumɛn ye Azalaï Express Azalaï Express o tɛ Azalaï ma dara n'o don ni sɛbɛnnikɛla ye d'accord sɛbɛnnikɛla a ko di ale kumara Ablaye Andan mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko terrain e ko ale tɛna kasi alamisa nata wa terrain jumɛn Mali nɛgɛ kulusi ya awɔ d'accord ko alamisa nata ko baaraw bɛna sigi sen kan ko ni baaraw jateminɛ minisiri min ɲɛsinnen bɛ o cakɛda ma Danbele Madina Sisoko olu kɔni baara fɔlɔw kɛ ka se ka taa a senfilɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ baaraw bɛ se ka taa cogoya min na o siratigɛw la n b'a fɔ min ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la mun ye terrain bɔra Bamakɔ yan k'i kunda nɛgɛla kan o kɛra jumadon ka bɔ nɛgɛla k'i kunda mun ye Bamakɔ yan nɔ kan u taara senfilɛ a yirala k'a fɔ ko senfilɛli la Ablaye ko baaraw sigira sen kan ka ɲɛ kosɛbɛ ko alamisa nata ni Ala sɔnna ma ko terrain na kasi ka bɔ Bamakɔ k'i kunda mun ye Kayi kan Ablaye o b'a fɔ ma taare o ye taare ko la sa ko san caman cheminot olu tun bɛ sigiso min na k'u na wuli ka u ka caw daminɛ ka to kɔnɔ hali bi nin ye farikolo ɲɛnajɛ n'o ye an ka minisiri Musa Actayer mun ye Express kumana kan kosɛbɛ ko kabiri minisiri kofɔlen in nana Ablaye mun ye farikolo ɲɛnajɛ kunna ko taare don ko ni baaraw jateminɛ mun ye CNJ n'ale bɛ sifin wulu ka jɛkulu kofɔ k'a bɛna waati min na o b'a sɔrɔ ko gɛlɛyaba tun b'u kan k'a sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ ka se ka o kow kɔni bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko ni y'an ka durantan kɛnɛ ninnu ta ka lajɛ n'o ye Stade Modibo Keita ale ni Stade Oumou Modibo Keita ko minisiri kɛra sababu ye Stade Modibo Keita siɲɛ fila 26 mars 26 mars ni Modibo Keita ko minisiri kɛra sababu ye ne ye Musa Actayer ye ka sen k'u dilan ka ɲɛ tuguni Ablaye Andan ko n'o baaraw bɛɛ lajɛlen ta ka jateminɛ k'a bɛ taa don sefa wari miliyari 10 o bɔɲɔngo k'a b'o bɔ ko kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko kabiri ni minisiri kofɔlen nana k'a b'a la ka baara kɔni kɛ walasa mun ye farikolo ɲɛnajɛ ale bɛ se ka sankɔrɔta a bɛ se k'o sɔrɔ a cogoya min na Ablaye Andan mais a ka waati la an b'a fɔ joueur banna ka jouer o fana an k'o sɛbɛn o fana fɔra o kɛra a fɔ journaliste k'a k'o sɛbɛn duguma n m'o sɛbɛn a la o kama an m'o yɔrɔ fɔ voilà a ye n fɔ journaliste ko ne de fɔ ko i b'a fɔ a fɔ a ka waati la fana joueur banna ka jouer o fana n b'o sɛbɛn duguma maa bɛ tanu yɔrɔ min na i ka kuma jugu tɛ fɔ ye a tɛ fɔ o yɔrɔ la ayiwa d'accord o tɛ fɔ yɔrɔ la a faamuna ayiwa tubaarikala kuma gafe banna gafe naani dɔrɔn de bɔra naani dɔrɔn naani tɛ dɔrɔn ye dɛ naani ye caman ye dɛ Bakari ko tɛ ko caman bɛ daminɛ fila de caman bɛ daminɛ fila la donc n'a kɛra mais kɔrɔlen fila saba naani ni n ko naani dɔrɔn don kɔrɔlen an bɛ 8 hali cɛw ka muso bɛ da naani de la 7 kana jɔ naani na ma jɔ naani na n ko kɔrɔlen an bɛ 8 6 7 an b'o kɔnɔko de fɔ bi n'i y'o kilancɛ sɔrɔ i bɛ se k'a fɔ naani dɔrɔn don naani ka ca koyi i b'a fɔ bɛrɛ ma sɔrɔ mais ka naani dɔrɔn tɛ sɔn ma naani ye caman ye dɛ parce que muso naanitigi u b'a fɔ muso camantigi tiɲɛ don caman bɛ daminɛ fila la Bakari mun fɔ a ma nkalon tigɛ kuma fana bɛ don a contexte de la sinon kunun fila de tun bɛ yen e ye naani sɔrɔ bi e m'i ja n y'o fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kunun fila de tun bɛ André bolo a bɛ faamu seli n'a kɛcogoya don peut-être sini kɛnɛ a bɛ kɛ 6 ni 8 a bɛ kɛ 6 ni 8 voilà maliyɛn tɛ baara fɛ o seli dɔgɔkun kelen seli hali sisan seli tɛ ban o y'an ka société yɛrɛ kɛcogoya Ablaye o y'an ka société kɛcogoya ye ayiwa n'i y'a ye i tɛ baara kɛ dɔ ka ta de b'i kun sinon maa mun ta tɛ olu bɔra mɛn na e ma ye an nana sinon i ye don chômé an nana baara kɛ voilà donc chômera mais an nana Mali y'a fɔ an ka wuli ka jɔ baara de ma bɔ nɔgɔ la Ablaye o tɛ wa kɔni ni
ma barake koni ti fɛn sɔrɔ dɛ seli ko dogun kelen de barake fɛn de bɛ ku kitu ɲina seli yɛrɛ kɛra cogo min juma somera samedi kɛra seli dimanche lafiya a tɛnɛ kɔni hali bi sisan ni ta sigila sɔn i bɛ maa ye bon olu caman bɛ so ayiwa d'accord an y'o fɔ dɔw b'a fɔ ten taayɔrɔ t'an minnu na an bɛ seli kɛ Bamakɔ a banna ala ka hakili ɲuman d'an ma an kɔni taayɔrɔ b'an la a yɔrɔ ka jan dɛ sira ma ɲi voilà e ta sanfɛ sanfɛ o ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se o wari ka ca a musaka ka ca o musaka i t'o don seli fini ni seli saga la k'a ci u ma o bɛ nafa ba lase voilà o don tuma dɔ la jateminɛ de kɛ Bakari ko ten o don a ye baara ka kɛ jate fana ka bɔ o kan sisan i ko Azalea Express i bɛ Azalea kɔrɔ dɔn wa i tɛ Azalea kɔrɔ dɔn i t'o dɔn n t'a dɔn dɛ bon Azalea bɛ bɔ ne de fɛ nkalon man ɲi Azalea bɛ bɔ ne fɛ Tombouctou a kɔrɔ n bɛna o fɔ de ye dugu dɔ bɛ o y'o kɛ région ye sisan ko Tawudeni awɔ o m'o kɛ région ye wa n y'o tɔgɔ mɛn c'était le dernier arrondissement de Tombouctou le dernier ale de ye laban ye aw ni Algérie cɛ Algérie ɲɔgɔn frontière ɲɔgɔn cɛ voilà Tawudeni ale ni Tombouctou yɛrɛ 788 km ka bɔ Tombouctou ka 788 km a b'o sɔrɔ k'o kɛ a ka dugu dɔ ye cogo di an ka dugu dɔ a tun b'an de fɛ kilo 700 ni dɔɔnin Ablaye o kɔni aw b'o di dugu min ka surun a la duguba min ka surun a la a b'o d'olu ma o duguni cɛncɛn de bɛ foyi tɛ kogoji de tun bɛ yen kogoji jara sisan u bɛ taa fɛn de bɔ kɔgɔ de bɔ yan o le selisiɛmu de t'o dɔn ni a fɔ ko kɔgɔji bɛ sira la ka na o waati in na Modibo ni Musa ka waati Modibo ka waati la ani Musa ka waati la olu fɛn de kaso juguba don an kɔni y'o dɔn n'o ye ni mɔgɔ mun minɛna yan n'u y'i minɛ n'u y'o commandé dɔrɔn u b'i ci ka taa o yɔrɔ la Tawudeni ni ti si jantigi i tɛ segin non ni si jantigi la n'ala ma janto la i tɛ segin dɛ bon o to deni ɲɔgɔmɛ de bɛ ɲɔgɔmɛ 30 40 50 ka taa fo 60 la tuma dɔ la a bɛ fo 100 kɛmɛ kɛ tuma dɔ la fo 100 o ɲɔgɔmɛ n'a ka mɔgɔw de bɛ taa bɔ Tombouctou u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ce qu'on appelle l'Azalea ɲɔgɔmɛ mun bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ o bɛ taa Tawudeni u bɛ taa baara kɛ ka kɔgɔ bɔ u bɛ kɔgɔ charger u bɛ tile 15 de kɛ tuguni ka tagama ka na Tombouctou o de ye Azalea ye o de bɛ wele Azalea ma l'hôtel Azalea ale tigi bɔra Tombouctou donc o de ye Azalea ye malien do quoi malien do Tombouctou ye halala do a bɔra an mɔdugu la ne y'a kɛ tubabu ta non an mɔdugu la Tombouctou ka do Bali denw do et donc ni o ɲɔgɔmɛ ye kɔgɔw ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka tagama tile 15 tagama do kalo tilancɛ ka bɔ Tawudeni ka na Tombouctou tellement ka jan n'u nana n'u sera ko l'Azalea donc o de Azalea ye donc pour que mɔgɔ mun t'a dɔn an b'a fɔ fɔlɔ mobili tɛ se ka taa o sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ taa kalo saba relève kalo saba trimestre n'u taara olu n'u ka ji ni ka dumuni bɛ taa ji tɛ se ka min o la kɔgɔ ji de bɛ yen foyi tɛ n'i taara n'i nana sa u bɛ fili ma i bɛɛ bɛ kɛ bonbonsi i bɛ fin tiri ne kɔni b'a caman n'u nana bonbonsi kɔni bɛ caya la wa bonbonsi bɛ diya fo i b'a fɔ san silamɛsiw et puis nana i bɛ fin tiri koli tan tɛ sɔrɔ kɔgɔji voilà a ji taara min kɔgɔji jara o tɛ an m'o sɔrɔ o jara o de kɛra kɔgɔ ye a b'a fɔ o ko ten ko o ji de tun bɛ yen mais ji jalen o de kɛra kɔgɔ ye donc mɔgɔw bɛ taa o kɔgɔ de bɔ Ablaye o m'a fɔ ko kɔgɔji bɛ sira la ka na wa o ko tɛ yan CNT cɛ y'a fɔ dɛ non fana sa politicien kɔni ko mun lamɛn sa mais a y'a fɔ de o ye naganaga kan ye sa sabali an ka ɲɔgɔn de sa k'a bɛ na n'a ye Manden fɛ a y'a daminɛ yan Ablaye fana an bɛna taa ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ kɛ o kɔgɔji a b'o sen ka daminɛ fɔ yɔrɔ jumɛn fɔlɔ a bɛ bɔ n'a ye Guinée kɛ k'a bɔ n'a ye Guinée tabarikala yanni n'a ka na ni kɔgɔji ye an ka ba joliba na a ko sɛnɛ ka d'aw ma a kana ja i b'a fɔ ne ko ten kɔgɔji yɔrɔ ka jan ba joliba min b'an bolo a k'a jan dɔrɔn a k'a yiriwa dɔrɔn a kana ja k'a fɛrɛ a ka kɔgɔji to yen voilà o tɛ wa voilà i ni ce donc n tun b'a fɛ k'o de fɔ ye bi donc Tawudeni u y'o kɛ région ye sisan o kɔrɔ mɔgɔ cayara ji ɲuman bɛ sɔrɔ sisan mun cayara gouverneur bɛ Tombouctou o bɛɛ bɛ Tombouctou hali bi ne de y'o fɔ Tawudeni gouverneur non seulement gouverneur bɛ Tombouctou a baarakɛla bɛ Tombouctou a école bɛ Tombouctou hali décentralisé à Tombouctou kumana fɛn tɛ Tawudeni wa Ablaye taa i sigi maa o maa mun b'a fɔ a bɛ Tombouctou maa si ma wolo Tawudeni ne de y'o fɔ ye n ko Kasɔdeni sɔrɔdasi dɔn de tun bɛ yen Allahu akbar Kanbɛ